anga fodi ba ubela jelenye ndegenye ta ani wolonfla talangu sika ni nyame Niger faba konna na Malikura Kenneth Gika kabo studio biduru ni sabana konna na Washington DC Ijumaina Desembre kalo kile tan ani saba samba flade mugani nani kunafoni kumaba olu fleni yenu les damado doron kuma ɲɔgɔn yaw kɔfɛ Emmanuel Macron ye François Bayrou sugandi ka kɛ France premier ministre ye danatigɛli siraw minnu bɛna kɛ sababu ye ka bɛn sabati politiki kulu n'u bɛ wele ko centrisu olu ni ɲɔgɔn cɛla la l'Amérique jamana kuntigi kura Donald Trump sugandira ka kɛ san 2000 fangatigi cɛmɔgɔba ye Time kunnafoni gafe fɛ nin tasibila ninnu sinsira a ka seginin kan politiki gunagun kan ni sankɔrɔtabaw ye kunnafoni gafe nin ka kɔ la bi ye juma ye an bena laban ka taa bogojulasokaw fɛ yen nɔ Burkina ka taa Njayi Sanu VOA ka lasilikɛla lamɛn musow ka kɛnɛ kan ka segin kunu ye ka foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ko kura ayiwa cɛncɛn gravier sɔngɔ o yɛlɛnin bɛ an bɛ don min na i ko bi nka a ka ja waleya ninnu bɛ sen na sugu ka di a feerekɛlaw an'a baarakɛlaw la minnu fanba bɛɛ ye musolamɔgɔw ye Mariam Kuyate VOA Banbara ka lasilikɛla ka bɔ Bamakɔ ye ɲininkali sɛmɛ a dɔw la an k'u lamɛn. Ni waati in na an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan o de ye Zirakɔrɔ nɛgɛtana ye Senu sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chinois ka sira fara yɔrɔ min don sojɔ cɛncɛn ani gravier o de bɛ jagoya ka caya wa a jago bɛ kɛ ka caya musolaka caman fɛnɛ fɛ yan nɔ minnu y'a sɛbɛntiya ka fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan n'o ye fonɛnɛ ye ko cɛncɛn ni gravier o sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Bon n'an bɛ samiya la sisan ji bɛ don cɛncɛn bɛ se ka cɛncɛn sɔrɔ yɔrɔ ka jan donc a bɛ gɛlɛya an ka baara bɛ gɛlɛya an bolo wagati yɛrɛ de samiya kɔni a ka gɛlɛya an bolo yɛrɛ de bon hali o wagati an ka sɔrɔta ka dɔgɔ ni tilema bɔra ji ka jigin an bɛ sɔrɔ k'o wagati de sinon samiya kɔnɔ ka na an bɛ nɛnɛ la sisan cɛncɛn ma nɔgɔn donc anw fɛ yan nɔ sɛti bɔnbɛ sɔngɔ yɔrɔ minnu man jan olu ye 16,000 y'an bolo 16,000 bon yɔrɔ minnu ka jan dɔɔni 17,000 18,000 19,000 o ye tilema ye bon samiya la ɲinan yɛrɛ ji donnen an ka cɛncɛn sɛti bɔnbɛ taara fɔ 20,000 na 20,000 21,000 22,000 ani kilaw cɛla ma nɔgɔ sini waati na samiya bana kilama ko samiya bana ko ji jiginna mais toujours cɛncɛn ka gɛlɛn kana da ma ka gɛlɛn to ani kilaw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo la mɔgɔ de bɛ don ji kɔnɔ k'a bɔ ka don ji jukɔrɔ k'a bɔ k'a kɛ kurun kɔnɔ wala ni nɛnɛ bɔra sisan ji bɛ suma kojugu a ma nɔgɔ bon ni ba fara fɛnɛ samiya waati a sɔrɔ man di cɛncɛn ka nɔgɔ waati min na dɔrɔn ye tilema mais hali sisan tilema yɛrɛ cɛncɛn ma nɔgɔ bilen. An ka sojɔ cɛncɛn minnu filɛ nin ye a yirala k'a fɔ ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa o prix fɛnɛ tɛ kelen. Cɛncɛn mugumuguni bɛ yen kumaba bɛ yen wala bɛlɛw fana kumaba bɛ yen misɛnmanin bɛ yen an b'a bɛɛ to ni client bɛ mun fɛ an b'o de d'u ma. Mais misɛnmanin ni kumaba jumɛn de bɛ san kosɛbɛ? Bon kumaba de bɛ san kosɛbɛ bon kumaba baara ye k'a daminɛ sopaseman fo ka taa jɔliw ni bilili o bɛɛ bɛ kɛ kumaba la. Bon ni so baara de banna san mugumuguni de bɛ san ka barili ni karo da k'ale la. Sanni feere okumu kɔnɔ client kɔni y'a yira k'a fɔ ko jagoya de ye ni cɛncɛn ani gravier sanni ye ko sabula ko mako ɲɛminɛnw don. Bon salo waati dɔ kala la an kɔni bɛ di wurun don 24,000 mais sisan a bɛ ka to 30,000. Hali n'a sɔrɔ dɔ faralen don cɛncɛn ani gravier kɔni sɔngɔ kan ni waati in na an bɛ se ka sɛbɛntiya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan n'o ye Zirakɔrɔ nɛgɛtana ye Chinois ka sira fara la cɛncɛn ni gravier a kɔni tonnen bɛ fan bɛɛ lajɛlen na cɛncɛn feerelaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin gɛlɛya nin ye waati ni kungurunin ye ni fonɛnɛ bana sisan n'an donna tilema kɔnɔ ko nɔgɔya na don kow la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Mali bagan feerelaw olu ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ k'u ka u bilala gɛlɛyabaw de kɔnɔna la kabini u ka feerekɛyɔrɔ ninnu lawulila faamaw fɛ ka bɔ dugu kɔnɔna na Bamakɔ ka taa n'u ye fan wɛrɛ fɛ ko k'a sabu kɛ ko dansagokɛlaw bɛ dugu u ka yɔrɔw kɔnɔna la. Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn.
Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ dangarili juguba dɔ kelen kɔfɛ jɛkulu maramafɛntigiw fɛ minnu ni Al-Qaïda bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'a kɛra juillet kalo waati u ye sariya ta o kɔfɛ ko bigan sugu o sugu n'u bi wele ko Garbal n'o hakɛ kan ka bɛn bigan sugu 7 ma Bamakɔ a n'a laminiw na yɔrɔ minnu lakodɔnnen don ni filaw ka sigiyɔrɔw ye. Ne yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ de ye bagan ye n'i ye ne bɔ baganko kɔnɔna ka ne bolo bɔ baganko la ye ne ka diɲɛ y'a tiɲɛ ye ne faga balo togo yɛrɛ tɛ na parce que maa minnu gulonnen bɛ ne la n'u bɛ balo ne la o ka ca kojugu bon n'a fɔra ne kelen de bɛ taa ɲini ka na ne bɛ baara kɛ yɔrɔ min ko baganko tiɲɛna o bɛ lakale cogo di. Ni bigan sugu minnu datugunen filɛ nin ye n'u sigili sen ka bɛɛ ɲini ka se san 60 ma kɔlɔlɔ dɔ dalen don ɲɔgɔn faamuyabaliya kan bigan maralaw ni ɲɔgɔn cɛ. Lafiyabugu sugunin na feerekɛla musoman dɔ ko ne bɛ nafolo sɛnɛ n bɛna n'o tigɛ ɲaga ye ka n'o feere yan u nana ne gɛn ka bɔ yen ne ka tigɛ ɲaga bɛɛ tiɲɛna k'a bɛɛ toli sa y'a bɛɛ gosi ne yɛrɛ t'a dɔn ne b'a kɛ cogo min na ne kɔnɔ gan ne ja bɛ aw rɔ. Ni bigan sugu ninnu datugunin ye sugu minnu ni u lakodɔnnen don ni baaramisɛnnin caman ye minnu bɛ k'a kɔnɔ kɔlɔlɔ bɛna sɔn ka bonya kosɛbɛ ka taa denbayatigi caman ma. Abubakar Traoré ale ye moto tricycle o bolibaga dɔ ye. Tiɲɛna Garbal wulilen bɛ a ye degun s'an ma. A ye degun s'an ma kosɛbɛ yɛrɛ parce que an ka taa nin bolo an dayirimɛ bɛ bagantigiw ka bagan feereli la yan nɔ. N'u ye bagan san an bɛ taa bila an b'an ka dɔɔnin sɔrɔ. Ya bi n'a fɔra ko an yɛrɛ tɛ ka bagan yɛrɛ sɔrɔ kabi dugu jɛra ne yɛrɛ nana an bi yan nɔ wari an ma se ka baara foyi yɛrɛ ma kɛ. Y'a mɛn i bɛ taa bagan yɛrɛ bila bagan yɛrɛ ka i ɲɛ la ye. Kabri Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ General Assimi Goïta sigira fanga kunna ka wuli ka jɔ fanba dɔ bɛnna jadijɛkulumaw kɛlɛli ma jamana ɲɛmɔgɔw ma kunnafoni jɔnjɔn fosi di nin Garbali ninnu datugunin bɛna to senna ka se waati juman ma jɛkulu maramafɛntigiw ka nin dangarili min kɛra Bamakɔ faaba yɛrɛ kɔnɔ o ɲɔgɔn man ca. An bɛ taa Nigerkaw fɛ yen nɔ yirala k'a fɔ fɛn min ye BBC kunnafoniso ye ale ka baaraw ɲɔngirila Niger jamana kan fanga tigilamɔgɔw bɛ kunnafoni laseliso ni jalaki ne kunnafoni façon dɔw laseliw ye u ka jamana kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankarili kɛ u ka basigi ani u ka lakanakɛlaw yɛrɛ ka basigiw la ayiwa jamana kɔnɔna la BBC kɔni ye layidu di kɛ k'a fɔ k'olu bɛ t'u ka kunnafoni di bolo ni mara a yɔrɔ mara kɔnɔna la n'o ye Sahel mara kɔnɔna la ye hakaja u ye nin danatigɛli ninnu kɛ ko wa fana ko siran tɛ olu la ka kɛɲɛ ni u ka kunnafoniw laseliw cogoyaw fana ye ko sabila k'olu ka kunnafoniw bɛ di jɛlenyaw de kan ka tɛmɛ halisa n'an ka kunnafoniw ye tile damadɔ dɔrɔn kumaɲɔgɔnya kɔfɛ Faransi jamana kan Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi ale ye François Bayrou sugandi k'a kɛ Faransi premier ministre ye laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko o danatigɛli ninnu bɛna kɛ sira ye ayiwa ko ka bɛn tugu fanga politiki kulu minnu n'u bɛ wele ko centristes olu ni ɲɔgɔn cɛla la Mariam Traoré. Ko François Bayrou de bɛna Michel Barnier nɔrɔ bila ale min ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila u ka wasabulon fɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen min bilala Faransi jamana ka tariku kɔnɔ. Bataki kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ min bɔra Faransikaw ka masayaso Élysée kɔnɔ ko nin fanga ɲɛmɔgɔ kura ye n'o ye Bayrou ye makɔnɔlen don a k'a yɛrɛ ka jamana fanga sigi sen kan ka ɲɛsin u ka wasabulon Assemblée nationale ye u ka bagabagalikanw ma ko ka sɔrɔ gɛlɛya fosi ma don o ko kɔnɔ ani ka fara u ka san 2025 o nafolobamugu kan jamana ka foroba nafolo kun kan n'o ye Faransi jamana yɛrɛ ka budget ye gɛrɛntɛ fosi tɛna kɛ nin kɛra kiniyanfan bɛrɛbɛrɛlitonw ka tɔn n'o ye Rassemblement national o ɲɛmɔgɔ Jordan Bardella ale de ye nin fɔ olu minnu ka kanw faralen ɲɔgɔn kan ka fara numayanfan bɛrɛbɛrɛlitonw ta kan de kɛra sababu ye ka dan sigi Faransi fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Michel Barnier ka fanga la u ka wasabulon kɔnɔ. Je n'ai jamais accepté l'idée de ticket. A kɛrɛfɛ bɛrɛbɛrɛliton wɛrɛ n'o bi wele nanzarakan na ko gauche radicale LFI fɛnɛ y'a sɛbɛntiya k'u bɛ kala ta k'u kan di Bayrou o ka jamana fanga ɲɔngiri bawo ko nin mɔgɔ kofɔlen tɛ bɔ numayanfan maaw ka bɛrɛbɛrɛliton na François Bayrou n'a si ye san 73 ye min ye modem bɛrɛbɛrɛliton ɲɛmɔgɔ ye tɔn min sigira sen kan ale yɛrɛ fɛ jamanatigi Emmanuel Macron kɛrɛfɛmɔgɔ don bawo a ka kokɔrɔmadonni ka taa jamanatigi Emmanuel Macron fan fɛ yera kosɛbɛ kabiri o nana Faransi jamana
jamana fanga kunna beru bena kɛ Faransi fanga ɲɛmɔgɔ wɔɔrɔnan de ye min sugandira jamanatigi Emmanuel Macron fɛ kabiri a sigira Faransi jamanatigiya la san 2017 wa a jatilen do i n'a fɔ Faransi fanga ɲɛmɔgɔ 28 u ka jamana kɔnɔ ko baara gɛlɛn caman baw de bilalen do k'a kɔnɔ a ka fanga kura in na n'o dɔ bɛ tali kɛ Faransi jamana ka san 2025 o foroba nafolo kan n'o ye budget national ye ka d'a kan ko juru caman de bɛ Faransi jamana la wa fɛnɛ ko nafoloba mugu min bɛ labila jamanadenw ka lakanako kun kan n'o ye budget de la sécurité sociale ye ko gɛlɛya baaraw de kɛra sababu ye a ye maa min nɔrɔ bila k'o ka fanga ɲɔngiri. An bɛna l'Amérique jamana kan yan nɔ l'Amérique jamana kuntigi kura Donald Trump sugandira k'a kɛ san 2024 fangatigi cɛmɔgɔba ye Time kunnafoni gafe fɛ nin tasibila in ye sinsira a ka seginni kan politiki gunagun kan ko kura ni sankɔrɔtabaw ye républicain cɛbalen nin tun ye nin jɔnjɔn nin sɔrɔ san 2016 waati la ka tɛmɛ a ka balina taliw la fanga ta ko fɔlɔ la démocrates ka musobɔ Hillary Clinton ɲɛ sisan ayiwa n bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni kunfɔlɔw la an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an bɛ an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na kɔfɛ ka na a tɔ laseliw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔni a b'a fɔ an ni yantuma an ka nin juma don n'o ye décembre kalo o tile 13nan an ka jɛmukan bɛna tali kɛ kuranko gɛlɛya Mali kɔnɔ a sigilen kɔfɛ tile damadɔ Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura n'o ye général Abdoulaye Maïga a ye taama kɛ ka se baarakɛda min janto bɛ kuranko n'a gɛlɛyaw la Mali kɔnɔ ani baarakɛlaw n'u ɲɛmɔgɔw olu ye ɲɔgɔn ye kɛ kuma falen kɔfɛ ayiwa baarakɛlaw kɔni y'a ladilikan min di fama ma o ye u ka segin kɔ jɛɲɔgɔnya la u ni Côte d'Ivoire cɛ yaasa kuran ka se ka sɔrɔ ayiwa a ka nɔgɔya jamanadenw bolo ani jamana wɛrɛw fana cɛ la nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ka ɲɛsin EDM n'o de ko don olu baarakɛlaw ka ladilikan ka ɲɛsin jamana fan ɲɛmaa kura ma n'o ye Abdoulaye Maïga yala mun de bɛna fali aw yɛrɛ hakilina aw jigi ye jumɛn de ayiwa ni baara kura nin taabolo la aw fɛla ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon décembre kalo o tile 13nan jamukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa a y'a jija dɛ nin kana fɔ aw kɔ dɛ awa sisan ma semafa ka taa Bubujulasukaw fɛ yen nɔ Njayi Sanu ale bɛ an bolo directement na nɛgɛ kan Sanu an ka foli bɛ i ye mun de b'i bolo bi ka di an ma musow ka kɛnɛ kan i ni wula i ni cɛ fara muso kan denmisɛn ani maakɔrɔba an ka foli lakuraya nu o kelen kelen bɛɛ ye ni wagati na sanga ani wagati bɛɛ kɔnɔna na aw ni ce a ka tulomajɔ aw ni ce a ka lagɛri la VOA Bambara sanfɛ k'a to e yɛrɛ ɲɛ ti anw n'a yɛrɛmasiriso kɔnɔna na wa ayiwa muso ka salon dara baro o la y'an ka bi baabu ye kuma caman le fɔra ɲayɔrɔ la ko kin secrétaire kisɛ kunulaw furu ɲagamubagaw olu bɛɛ bɛ fɔ salon baarakɛlaw ma anw fɛ caman da taara bɛn kelen ma mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko kin gundo bɛɛ bɛ sɔrɔ kundanlaw le bolo la cɛw caman yɛrɛ kɛlen don k'o muso badi salon baara ma bibi nin na hali dɔw yɛrɛ tɛ sɔn pewu o muso ka taa sigi salon daw ra ayiwa a k'a lɔn ko musow mana na fara ɲɔgɔn kan dun an bɛ baro kɛ ka taa an ka gaso gɛlɛyaw kan baro bɛ kɛ ka taa anw yɛrɛ ka amina kow kan hakilina falenfalenw bɛ kɛ o yɔrɔ la miiriyaw bɛ bila sen kan tuma dɔ la ladilikanw yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na bi anw y'an senfa ka na salon baarakɛ bon na ka na kumakan di salon baarakɛlaw kɔnɔ ma o k'o niyɔrɔ dunw bɔ o ye min sɔrɔ an ka kumakan baarani na o filɛ nin ye yɛrɛmasirisow an ko minnu ma salon olu kɛni lo musow ka gɛrɛndaw ye bi n'i y'a mɛn ko dugu komisariya a tribunal n'a mairie o le ye kundanyɔrɔ ye gaso ci n'a jɔ n'a sinsin o bɛɛ bɛ lakari ɲɛ yili caman da taara bɛn o ma Bubujulasu i n'a fɔ Mustafa Sanogo n'i ka terimuso bi ni salon ye n'a bɛ salon baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ quartier secret bɛɛ b'a bolo o ye fɔlɔ ba hali ni i terikɛ dɔ ka muso bɛ salon baara kɛ i terikɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se ka quartier bɛɛ ka secret fɔ i ye parce que mun kama a b'a sɔrɔ min salon baarakɛyɔrɔ de o kɔrɔ ko fɛn min ti o ka sara la o baro ka ca o fɛ
ale ma tɔnɔ kisɛden kelen sɔrɔ musow ka salon da baro ra. C'est rare qu'il y a yo fait au kumana dugu ka développement kan. C'est rare qu'il y ait muso fo o yɔrɔ ye o bu kumana politique ko kan o ka baro caman bɛɛ n'o ti dɔ ka foyer dɔ ka gbaso kuma kɛra i bɛ taa sɔrɔ o bi dɔ ka den minɛ cogo bɛ dɔ ka mun fɛ o bɛ kamele dɔ mun b'i yɛrɛ to ten mun b'i yɛrɛ to a tigi bolo ten. N'an ye dɔmɛ Ali Traoré fɛ salon min kɛra yɛrɛdilanyɔrɔ ye o kɛra olu cɛw ka siran yɔrɔ ye. Ne ko kisɛ bɛ ka ban dɔn nafika le bɛ sisan o ɲɔgɔn de b'o taa sigi ka quartier ka bilan nin bɛɛ o b'a fɔ min bɛ muso yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan jamana kilo ni muso cɛ ka nasɔngɔ nin ye dɛ i b'a fɔ ni min da nin ma dɛ e cɛ min kɛlɛ so bɛɛ bɛ to a cɛ ka kuma fɔ dɔn e fana bɛna mɛn sisan ni cɛ min di a ti ɲɔgɔn de bɛ fɛn ta ka kini cɛ ye. Munumunukan minnu fɔtɔ filɛ nin ye nin tɛ ko kura ye kundanlaw fɛ Sita Sanu tulo fara. Dɔw yɛrɛ bɛ na kama ten dɔrɔn kana baga ma ten dɔrɔn ale ye nin kuma nin mɛn yan fɛ dɔw yɛrɛ bɛ tugu kɔ hali ni ne ko n b'i furu i tɛna salon baara kɛ parce que kuma bɛɛ an b'a mɛn ko salontigiw de bi nkalon tigɛ ka yaala an tɔgɔ tiɲɛni don kojugu an tɛ taa mɔgɔ ka so an b'an ka baara de kɛra salon na u bɛ bɔ n'o ka problème ka so ka na an sɔrɔ yan. K'i gundo misɛn n'a kunbabaw o fanga bɛɛ bɛ kundanlaw kɔnɔ Malimata Konate ale jɛnna n'o ye. A ko caman bɛ ɲɛ yɔrɔ la o ye tiɲɛ ye. Kuma dɔw kɔni bɛ fɔ. Donc a bɛ k'i kɔnɔ ko bɛɛ kalama. Caman kɔni bɛ fɔ mais e yɛrɛ lo b'i yɛrɛ maîtriser quoi. Caman bɛ fɔ ko di. Dɔw bɛ se ka na sigi dɔw b'u ka so kuma fɔ dɔw bɛ furuso kuma fɔ. N'i y'a faamu musow ka labɛnniso kɛra i n'a fɔ hakili ɲini yɔrɔ bɛɛ b'i kunko fɔ k'a da dilancogo ɲɛɲini Sita Sanu ye caman fɔ an ye o la. Dɔw yɛrɛ bɛ se ka na sigi ten dɔrɔn a ka filɛli kɛ dɔrɔn a tigi bɛ kasira i bɛna ɲininka mɔgɔ tɛ se ka na sigi gɛrɛfɛ fɛnɛ a bɛ kasi i tɛ se ka ɲininka problème min b'a tigi kan foyer ra walima lu kɔnɔ a b'a fɔ an fɛnɛ t'a fɛta ye min ye an b'a fɔ a tigi bɛ taa an b'a consoler an bɛ hakili di mɔgɔ caman ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ n bɛ taa ten n bɛ taa an ka minɛn cɛ n bɛ taa an bɛ essayer ka kuma fɛ furu tɛ sɔrɔ la parce que cas caman bɛ na an sɔrɔ yan. Mariam Konde ka kumakan na jigiya danya le bɛ mɔgɔ bila o ra. Ni muso ma kuma a ma ɲi dɛ min bɛ muso ka bɔ kɔnɔ a ka jugu cɛw lo bɔ ka t'o kɔnɔ fa kɛnɛ ma dɔrɔmɛ kelen di muso ma lu kɔnɔ o bɛɛ ye ko dɔ de ni muso yɛrɛ ma ka kuma fɔ dusukasi bɛ muso faga lu kɔnɔ. A dun tɛ taa kɛlɛw kɔ furu caman ferekela o yɔrɔ ra yili Sita Sanu b'an seri. Problème misɛnw baara parce que kuma dɔw bɛ na sigi k'a fɔ o y'a sɔrɔ dɔ lɔnbaga fɛnɛ bɛ yen donc a tigi fɛnɛ bɛ wuli a bɛ taa fɔ ka kɔgɔ fara a kan a tigi bɛ na ne nana sigi yan ka n ka kuma kɛ a lon a sera yan fɛ yen hali lon dɔ ra dɔ nana furumuso sɔrɔ yan a nana sunkuru ka kundan wari sara yɔrɔ ka na furumuso sɔrɔ a ŋunumana ka bɔ kɔfɛ le sunkuru nana ɲɛfɔ an ye sinon an tɛ foyi kalama an t'a lɔn min kun bɛ yen i m'a ye wa donc olu le bɛna an sɔrɔ n'o ka ko ye ka tila ka bɔ ka to k'an tɔgɔ tiɲɛ. Kundigi yɔrɔ kɛlɛmisɛnw tɛ banna anw fɛ Bobo Julaso lon o lon o bɛ ɲɔgɔn ɲinikanw na cɛ dɔw banna pewu o musow ka o yɔrɔ kɛ o barokɛ yɔrɔ ye. E muso ye muso ka taa sigi salon dara ka to ka baro kɛ hali n'a taa kun dilan na. Non ne ka muso yɛrɛ taga yɔrɔ tɛ o yɔrɔ ye voilà ni baara t'i fɛ ka kɛ kɛnɛma ni baara t'i fɛ ka kɛ so i ka la ka sunɔgɔ ka fisa. Non sinon a taga yɔrɔ tɛ o yɔrɔ ye parce que n'a bɛ taa o yɔrɔ a ti mɛn ɲɔgɔn fɛ a fɛn wɛrɛ tɛ a caman ta bɔ o yɔrɔ nin na bon ale yɛrɛ kɛra komi chef de gɛrɛw e tɛ se ka to ka kɛ tɔw bɛɛ ka hakili a bɛna den lo ma e fana de bɛ tɔw taw bila ɲɔgɔn na cɛ. K'o ko ban pewu Fata Kone ye sariyaw sigi a ka baaradaw ra. Bon ne ti mankan fɛ n ka yɔrɔ la ni ne y'a ye kuma nin bɛna taa cogo dɔ la ne b'a fɔ ko ka kuma nin labila kuma nin to yen quoi o bɛ se ka taa ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ parce que n ko n tɛ kuma caman fɛ n ka salon na. Sango san yɛlɛma seliw ɲɛkɔrɔla min filɛ nin ye yɛlɛmasirisow ɲagalen balo nin wagati nin na. Traoré i y'a ye cogosi min na a bɛ ten ne jati an fɛ caman de fɔ n'o kundanlaw kan minnu bɛna o kundan dɔ bɛ fɔ olu ma hali minnu bɛ sigi salon daw ra caman bɛ tila ka fɔ olu ma tugun kundanlaw l'a f'i ye k'olu tɛ dɔwɛrɛ kɛra u ka baaraw kɛ muso dɔwɛrɛw n'a f'i ɲɛna k'olu ka yɛrɛ kalifa yɔrɔ don a mana kɛ cogo cogo kumaw kɔni bɛ fɔ kundansow kɔnɔna na nka basi min don a n'an tɛ dɔgɔya bari a balabuw le ka ca
Kadiatou Traoré am dan yan bi non ni ala ye juma wɛrɛ yira anw na an bɛ ɲɔgɔn bɛn musow ka nin kɛnɛ kelen kan ka tila ka an baro musow kun kan ko dɔ wɛrɛw kan an ka foli b'i ye kosɛbɛ Sanu ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Njayi Sanu ka kɛnɛ ye an ka lasirikɛla ka bɔ Bobo Julaso a tun bɛ ka kuma musow ka kundayɔrɔ kɔnɔna kan awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan Adam Dina ne ale bɛ wele ko Na ale ye muso ye a bɛ baara min kɛ muso caman tɛ ye a yɔrɔ la sabula a bɛ nɛgɛ baaraw de kɛ a sigilen bɛ Bamakɔ Sugunikura la ayiwa Georges Atino ale bɛ kuma a kan an k'a lamɛn. Adam Dina ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Sugunikura la yan ko Na ale b'a la ka nɛgɛkolon fara ɲɔgɔn kan walasa k'u yɛlɛ k'u bayɛlɛma k'u kɛ mɔbili minɛnw ye ale mun si bɛ san 60 la ni y'a sanji 40 kɔ ye k'a fɔ ko a bɛ nin baara in kɛla a ye o mun kalan a kɔrɔkɛ ani a cɛ kɛrɛfɛ bi o baara mun tun bɛrɛbɛrɛlen bɛ ka bila cɛlakaw dama ma o kɛra Adam Dina ale dɔn fɛn ye. N ba banna joona n lamɔna n kɔrɔkɛ de bolo o kɔrɔkɛ tun bɛ nin baara in de kɛ an nana furu cɛ in ma o fana bɛ nin baara in de kɛ nka baara in kun tɛ fɛn kelen kan barama b'a la kasɔriw b'a la i n'a fɔ tebaaralaw b'a la dabaminɛw b'a la i n'a fɔ cikɛ dabaminɛ ninnu olu b'a la kuraminɛw b'a la worobinɛminɛw b'a la i y'a mɛn wa peseli bɛ kɛ basigili min na o fura ninnu olu bɛɛ b'a la. N'a bɛ baara in kɛla ni a sɛbɛ ye o b'a nisɔndiya kosɛbɛ ni a y'a ka baara laban ye o bɛ mécanicien mobili dilannaw olu sewa kosɛbɛ i n'a fɔ Silamakan Traoré ale b'a kan bɔ k'a fɔ ko n'a sababuya la olu bɛ minɛn dɔw sɔrɔ mun sɔngɔ bɛrɛbɛnnen don hali k'a sɔrɔ a tununnen bɛ yɔrɔ tɔw la. Bon nin ye dinamo filasigi de ye bon ne nana o ni de dilan fɛ parce que komi nin cira quoi bon nin cilen an tɛ fɛ k'a siri an nana kura de dilan fɛ n'a fɛ yan nɔ ya bon sisan an bɛ taa n'a ye turu de la sisan nɔ n'an taara n'a ye turu la an bɛ sɔrɔ k'a minɛ ka a tɔ ajustage ninnu kɛ quoi ya an kɔni ka kuran kuleta ninnu ni pièce fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'an b'a kule an bɛ n'ale fɛ yan. Ni baara mun bɛrɛbɛrɛlen bɛ cɛlakaw fɛ o kɛli n'a fɛ o tɛ taa gɛlɛya dɔw kɔ nka o jogindaw ani o gɛlɛya o si ma dankari na ale ka jija la. Nɛgɛji delila ka bɔ ne kunkolo kan nka o ma baara nege bɔ n na a delila ka bɔ n bolo kan ɲɛtɛ n bolo bɛ jɛ ne na o ma baara in nege bɔ n na don o don baara in kanu bɛ ne yɔrɔ ni fɛn o fɛn kanu b'i yɔrɔ gɛlɛya t'o la ne bɛ tobili kɛ ka don baara in na n bɛna baara yɔrɔ la ka don baara in na n ɲa denw bɛ bange ka don baara in na k'u kɔrɔbaya o fana ye muso furu ka don baara in na. N'a dencɛw kɔrɔbayara sisan a yɛrɛ kɛra mɔndentigi ye wa a dencɛw a bɛ ka olu bila a kɛrɛfɛ walasa ka se k'olu kalan olu fana ka se ka taga ɲɛ ni nin baarada in ye hali ale yɛrɛ kɔ. Mohamed Kamara ale ye n'a den filanan ye. Bi ne na mi nisɔndiya n'a ye parce que a bɛ baara in kɔnɔ cogo min a ɲɔgɔnna caman m'a kɛ an masa don muso caman ma baara in kɛ mais ale y'a kɛ a courage b'a la a timinandiya b'a la c'est à dire kamina an denmisɛnnin ma an yɛrɛ baara in sɔrɔ u fɛ donc an yɛrɛ nisɔndiyara n'a ye hali n'a ye baara la sa an bɛ nisɔndiya n'a ye a ɲɔgɔnna man ca an filɛ yɔrɔ min bi muso la baara kɔnɔna la. N'a ka fanda la yan ka fara mobili minɛnw kan baramaw fana bɛ dilan o la baarakɛlaw olu bɛ nɛgɛ ta k'a bayɛlɛma k'a yelen fo ka se k'a yɛlɛma sisan ka kɛ barama ye. N'a denw b'a la k'o baara mun dɔnniya min sinji fɛ o bɛ kɛ sababu ye k'u tanga ko caman ma n'a b'o ɲɛfɔ. A baara in dun ba bɛ ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ parce baara in na ne kisi ko camanba de ma a y'a kisi deli ma a y'a kisi cɛw ka nɛgɛnni ma a y'a kisi ko camanba de kɔnɔ parce que mɔgɔ bɛ wari min na n b'a sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ n denw balo a la fo ka taa fɔ n cɛ fana banna n cɛ tun bɛ balo a la. Sugunikura cɛmancɛ la Adam Dina na ale ni a denkɛw olu kɔni ka baara in bala ka taa ɲɛ wa a bala ka san sɔrɔ ka taga fɛ.
Ayiwa an bɛna sisan ka taa an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan k'o kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. CAF Awards farafinagun siranturantan ɲɛmayaso ka jansa belebelew don n'an ko Ballon d'Or k'u ɲɛsin siranturantan ma farafina ni san bɛ kun cɛ a bɛ di siranturantanaw ma minnu ka senkolaw bonyana ka tɛmɛ tɔw ta kan cɛkunda ani musokunda siranturantana min ka ciliw don ta ɲɛna ka tɛmɛ bɛɛ ta kan san kɔnɔna na o bɛ jansa sɔrɔ o dɔrɔn tɛ farafina siranturantana denmisɛnnin min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o bɛ jansa jɔkɔlɔsiba min ka senkola ɲɛna ka tɛmɛ bɛɛ ta kan ale bɛ jansa san degeli karamɔgɔ ka fara club kan n'o ye tɔnw ye o bɛɛ lajɛlen ɲuman o bɛ jansa san équipe nationale o bɛ jansa sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna caman min ye ɲina san 2024 kɛnɛ ye ka jɔnjɔn kofɔlen ninnu di o kɛnɛ bɛ sigi ntɛnɛn nata décembre kalo tile 16 san 2024 na Marrakech dugu la Maroc jamana kan a kɛnɛ sigili bɛ daminɛ ni nɛgɛ 18 dana gosira n'an ko temps universel o ye Mali heure ye a kɛnɛ kofɔlen kan farafina siranturantan maba caman de bɛ u niyɔrɔ ta a la i n'a fɔ misali la siranturantana kɔrɔw minnu tɔgɔw ye kɔbaw ani babaw tigɛ olu bɛ ye kɛnɛ kan hakilina jiginna san 2023 salon min ye jansa sɔrɔ n'o ye Ballon d'Or ye cɛkunda a ka senkola bonyana ka tɛmɛ siranturantanaw tɔ ta kan o kɛra Nigeria ka den Victor Osimhen ye a baden musokunda min ka senkola bonyana ka tɛmɛ muso tɔ ta kan o kɛra Azizat Oshuala ye san 2023 degeli karamɔgɔ o kɛra Maroc ka den Walid Regragui ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalasili don. Ni an ka jɛmukan kuncɛlikan waatiw selen ye ka foli ni tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka radio partenaires ani an ka télévision partenaires olu minnu b'an ka kunnafoniw ta k'a cari ɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ awa ka wele kan fɛnɛ bila aw ma a k'aw sɔgɔlen to sisan fitirimagɛn waati la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 19 ye aw bɛ Mohamed Touré sɔrɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan bi a ka masala a bɛna boli kuranko gɛlɛya minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na ani taabolo minnu kan ka bila sen kan olu bɛ se ka a nɔgɔya cogoya min na a baarakɛlaw bolo nin tun ye Malikura jɛmukan ye an ka foli b'a aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la. An ni yantuma an ka nin jumadon n'o ye décembre kalo o tile 13nan an ka jɛmukan bɛna tali kɛ kuranko gɛlɛya Mali kɔnɔ a sigilen kɔfɛ tile damadɔ Mali jamana fan ɲɛmɔgɔ kura n'o ye général Abdoulaye Mayiga a ye taama kɛ ka se baarakɛda min janto bɛ kuranko n'a gɛlɛyaw la Mali kɔnɔ ani baarakɛlaw n'u ɲɛmɔgɔw olu ye ɲɔgɔn ye kɛ kuma falen kɔfɛ ayiwa baarakɛlaw kɔni y'a ladilikan min di fama ma o ye u ka segin u kɔ jɛɲɔgɔnya la u ni Côte d'Ivoire cɛ yaasa kuran ka se ka sɔrɔ ayiwa a ka nɔgɔya jamanadenw bolo ani jamana wɛrɛw fana cɛla nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ka ɲɛsin EDM n'o de ko don olu baarakɛlaw ka ladilikan k'a ɲɛsin jamana fan ɲɛmaa kura ma n'o ye Abdoulaye Mayiga yala mun de bɛna fali aw yɛrɛ hakilina aw jigi ye jumɛn de ayiwa ni baara kura nin taabolo la aw fɛla ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon décembre kalo o tile 13nan jamukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique kan an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa a y'a jija dɛ nin kana fɔ aw kɔ dɛ k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso bi a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ
nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, somɔgɔ don dɛ. La Voz de América presenta. Hola, ¿qué tal? Desde Washington